alali baga cɛni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ n'aw bɔnna ye sanga ni wagati mali kɔnɔ o ni mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ye aw k'aw bisimila aw ka émission plateau des stars kan aw yɛrɛ b'a dɔn san yɛlɛmara an b'a fɔ aw bɔ nane o la an bɛ ala deli ala ka sankura hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma donc bi n tɛna kuma janya n bɛna kuma di n ka invité yɛrɛ ma ale yɛrɛ bɛ n bolo a dalama invité dalama b'a sigilen bɛ ale ka ko ma nɔgɔn dɛ ale bɛ fɛn o fɛn de boss j'espère que fɛn tɛna fɛn ne ka yɔrɔ in na fɛn bɛɛ de bɛ fɛn yan ayi dɛ toro même ayi o tɛ se ka kɛ an bɛ fɛn o fɛn dɛ d'accord komi san yɛlɛmara ka ban kumakan jumɛn b'i bolo duwawu walima ni minnu k'o lase an lamɛnbagaw ma donc mun b'an bolo directement sankura min bɛ na ala ka kɛ hɛrɛ ye amina yarabi i m'a ye comme 2020 yɛrɛ vraiment a kɛra ko dɔ ye maliyɛnw yɛrɛ ma an tɛ se ka ɲinɛ fɛn min kɔ quoi sankura min bɛ ka na yarabi ala k'o kɛ hɛrɛ baden amina yarabi santé ballon amina amina ko bɛ fɛn fɛn na ala ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka d'a ma i m'a ye big up à tous mes fans inchallah an seko ye fɛn o fɛn ti an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ni cette année 2021 a ka kɛ kabako ye diɲɛnatigɛ kɔnɔna na d'accord faamuyali sɔrɔla o la ayiwa alalibagaw an b'an profiter ni wagati na an kanubaga jɔnjɔn dɔ bɛ yen ale sigilen don faransi a b'an layɛ sanga ni wagati wa a b'an ka émission commenter tout le temps ale ye Alassane Biba Sakɔ di Alasco an ka foli b'a ye an b'an profiter fɛnɛ an ka faniw bɛ diɲɛ fan o fan Italie Faransi États-Unis an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc Big Baby kuma b'i bolo sisan ayiwa n kɔni b'a dɔn Big Baby n tɛ o ye surnom ye mais i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛw bɛ yen sisan an bɛ fɛ k'i yɛrɛ fɔ an yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ i ka kow la bon i b'a fɔ cogo di k'i présenter i tɔgɔ i jamu yɛrɛ yɛrɛ i ye école min kɛ i sigilen don quartier min na si possible hali i san yɛrɛ n'an bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn an ka taga bon Big Baby yɛrɛ ɲuman na o ye surnom de ye mais mon nom ne tɔgɔ yɛrɛ ni jamu o ye Seydou Samake d'accord i m'a faamu tɔgɔ ni jamu Seydou Samake i m'a faamu bon en plus de cela bon école ko in o ko kɔnɔ ka dun trop tu vois aw ma école kɛ an ye école kɛ trop an ye école kɛ parce que ne yɛrɛ bɔra k'an to capo électricité de la d'accord tu vois je peux continuer mais pour le moment an hakili bɛ fɛn caman na fɛnɛ quoi i m'a ye cɛsiriw fɛnɛ bɛ yen mɔgɔw kan ka ko dɔw kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ plus vite d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà komi i yɛrɛ ka niveau d'étude fɔ an ye i ko k'i bɔra électricité voilà i ye ça veut dire quoi oui ayiwa anw minnu bɛ ka an ni wagati in na n'aw tɛ ka ye in faamuya star b'u ka terme de don i m'a ye olu ka oui ne ye in ye ou bien a tɛ fɔ ten d'accord an bɛ ɲɔgɔn bolo o la komi i yɛrɛ bɔra ka i présenter an ye faamuyali b'a sɔrɔ o ko la sisan nɔ i tɔgɔ in yɛrɛ Big Baby tɔgɔ in yɛrɛ nana cogo di de Big Baby bon depuis petit a bɛ fɔ ma big i m'a ye bon o b'a sɔrɔ n ka bon i m'a faamu bon donc plus n tilala ka na idée sɔrɔ ka tɔgɔ dɔ sɔrɔ ka da yɛrɛ la i y'a kɛ Lil Big ye tu vois Lil Big petit quoi petit gros donc n tilala ka na b'o la tuguni n nana yɛlɛma ka kɛ Big Baby bon Big Baby juste seulement Big Baby c'est pas Big Baby c'est Big Baby Big Baby Big Baby Big les deux B o ye belebeleba de ye quoi belebeleba Big Baby Big Baby d'accord tu vois faamuyali sɔrɔla o ko la d'accord sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i ka style tɛ rap de yan i yɛrɛ sɔrɔ rap in yɛrɛ kɔnɔna la cogo di bon rap yɛrɛ kɔnɔna na dɔnkilida yɛrɛ ka se ka diya ye c'était n tonton dɔ de tun bɛ yen donc ale de delila k'an ta don la ka don n'a ye a ka so kɔnɔna na o y'a sɔrɔ a tun bɛ ka débrouiller bici la quoi donc a tun bɛ bici dilan a tun b'a fɔ ne ɲɛna petit na bon i yɛrɛ b'a dɔn i tulo bɛ nin na nin ye ne yɛrɛ de ka fɛn dilan nin ye e bɛ se ka ci a kan ne bɛ se k'i voix sigi a kan fɛnɛ yɛrɛ ne ko ok y a pas de souci ne bɛ don an bɛ jɛ an b'a kow fara ɲɔgɔn kan ne bɛ dɔnkili da an tun b'a dogo an fa la i m'a faamu ale tun b'a kɛ ne ye donc an tun b'a kɛ ka dogo directement an b'a bɔ an bɛ tila ka bɔ n'a ye ka taga n'a ye bultufu la o y'a sɔrɔ an tɛ réseau ko ɲɛdɔn an bɛ taga n'a ye bultufu la ka taga kɛ mɔgɔw kunna
en plus de cela an to la fo don la de la ka sono bo donc o kɛra kan to segu o son jara mɔgɔw ye bɛɛ kulela so ina donc comme ça a titre ko ye Lil Big New ima donc an to fɛnɛ kɔnɔna na musique commencera kana jan ye trop tu sais a bɛ ka commencer ka don joli la trop est ce que bɛ ka fama mun bɛ taga prestation kɛ yɔrɔ yɛrɛ la an sen na ka taga yɔrɔ lajɛ ka taga an kɔrɔkɛ kɔrɔbaw lajɛ Nescafé ka concours ni fɛnw na an bɛ taga an jɔ k'olu lajɛ kuma dɔ la fo yɛrɛ bɛ n passer n ko don jumɛn ne bɛna yɛlɛ ni scène nin sanfɛ bon directement rap yɛrɛ kɛra a donna joli la quoi i m'a faamu a ka di n ye trop même d'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na mais e yɛrɛ bolo aw bɛ ka min kɛ tan ko rap a ka gɛlɛn wa walima a ka nɔgɔn de e yɛrɛ bolo ko in bɛ cogo di bon ni n ko n bɛ kuma o yɔrɔ la a bɛɛ b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ i m'a faamu parce que rap yɛrɛ filɛ nin sɔnni i ka dɔn i bɛ degun na sugu bɛɛ de i bɛ diɲɛnatigɛ degun bɛɛ de tu sais souvent kuma dɔ la f'i b'a essayer k'i bɛ décourager quoi o b'a sɔrɔ plein ma digi fɔlɔ i m'a faamu kuma dɔ la i b'i décider k'i b'a dabila yɛrɛ de k'i bɛ jɛ a kɔ parce que dɛmɛbaga n'o t'i la artiste yɛrɛ filɛ nin tant que n'i ma dɛmɛ i tɛ se ka kɛ foyi ye d'accord mais ne décidera yɛrɛ k'e b'a dabila jumɛn de bɛ tila k'i motiver i bɛ tila ka a ta tuguni o ye joli in de ye parce que a ka di yɛrɛ de i m'a faamu a bɛ joli de la d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ ɲininkali min bɛ yen nɔ e yɛrɛ bolo e bɛ se rap la ok ne yan mɔgɔ tɛ ne kan yɛrɛ e bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ ɲɛ t'o mɔgɔ la yɛrɛ kana na nin fɔ ne ok donc an bɛ tila k'o fɛnw fɛn yan o tɛ Mali plateau c'est l'émission Plateau des Stars ayiwa prévu bɛ i kɔni y'i ta kɛ kuma ye n'an tilala ayiwa kuma dɔrɔn tɛ yan dɛ d'accord sisan nɔ komi i yɛrɛ ko diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ y'o de ye gɛlɛya ni nɔgɔya bɛ yen sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn depuis i donna rap yɛrɛ la i bɛ se k'i da don gɛlɛyaw la i yɛrɛ ye gɛlɛya minnu sɔrɔ minnu y'i yɛrɛ tɔɔrɔ minnu y'i degun ka dɔɔni fɔ an ye olu kow kan trop bon rap yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min y'an sɛgɛn trop bon o yɛrɛ n bɔra ka min f'i ɲɛna sisan o ye dɛmɛbaga ko de en plus de cela ni dɔɔnin tɛ i tɛ se ka prester sɔnna yɛrɛ kun ka dɔn tu sais an mɛnna boliboli la trop studio kɔnɔna na n'i bɛ taga f'i ka wari de sara ka dɔnkili da bon n'o se t'i ye i b'a kɛ cogo di i m'a faamu i bɛ to carré kɔnɔ freestyle ni fɛnw na mɔgɔw bɛ yɛlɛ i la dɔw b'a fɔ nin tɛ putere ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin tɛ se foyi de la bon o bɛɛ kɔfɛ i bɛ tila ka taga prestation kɛyɔrɔ la i b'a fɔ an yɛrɛ tun bɛ taga de ka taga fɔ k'an bɛ jouer u bɛ ban u tɛ sɔn an ka jouer yɛrɛ tɛ problème hali an dontɔla ye problème ye quoi i b'i ka sɔnw di k'i ka fɛnw bila en place kuma dɔ la i bɛ taga concert kɛyɔrɔ la i b'i jɔ prestation bɛ na ka kɛ i jɔlen don fɛn bɛɛ bɛ kɛ k'a ban i jɔlen don i tɛ prester en plus de cela n'i ko k'i bɛ clipw kɛ dɛmɛbaga kow i mana sɔn jateminɛ a bɛɛ tu sais gɛlɛya yɛrɛ de ka bon ko in kɔnɔ trop parce que kɔrɔw fɛnɛ kan k'u hakili to dɔgɔninw na quoi est ce que bɛ k'a faamu plus i bɛ sanfɛ plus i kan k'i hakili to dugumamɔgɔ la parce que ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ plupart bɛɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ si i bɛ fɛn fɛn dɔn k'a kɛra tɔgɔtigi ye a bɛɛ sɛgɛnna tant que n'i ma bɔ sɛgɛn kɔnɔ i tɛ se ka don nɛgɛ kɔnɔ o de y'a to n bɛ k'a fɔ a ka gɛlɛn a ka nɔgɔn i m'a ye ok faamuyali sɔrɔla o ko la mais ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan a bɛ ka nafa dɔw lase i ma pour le moment bon Dieu merci i b'a fɔ n bɔra ka mun f'i ɲɛna n'i ka play ma digi i tɛ se k'a ɲɛdɔn bon pour le moment vraiment ne b'a fɔ Dieu merci m'a fɔ n bɛ Ala fo yɛrɛ de k'a barikada dan tɛ foli min na quoi halisa a ma ban ni fana ye kow de ye donc a tɔ y'an ka ko dɔw fara ɲɔgɔn kan ka kow tɔ sinsin i m'a faamu pour le moment basi foyi kɔni tɛ n na n bɛ yɔrɔ min na sisan rien à dire d'accord faamuyali sɔrɔla o la ayiwa Big Bébé dɔw ko k'i ye kɛlɛkɛlaba ye k'i bɛ kɛlɛ kɛ kojugu ayiwa an m'a fɔ dɛ o ko ten tɔ komi c'est l'émission Plateau des Stars an bɛ ko bɛɛ de walawala yan nɔ sisan nɔ komi i yɛrɛ bɛ yan nɔ i da don kuma la n'a sɔrɔ tiɲɛ don walima ni min don i ka dɔɔni fɔ an ye ko kan kuma b'i bolo
ko Big Bébé ye kɛlɛkɛlaba ye bon o yɔrɔnin kɔnɔna n tɛna dɔn n bɛna mun f'i ɲɛna i tɛ mun faamu parce que diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛlɛ tile kelen ma deli ka foyi de dilan est ce que i bɛ ka faamu hadamaden en tant que hakili b'i la ne yɛrɛ bɛ ka kuma i fɛ cogo min na i kɔni b'a dɔn n tɛ fatɔ ye ou bien o tɛ tiɲɛ ye ji ka n'i sara dɛ voilà donc kɛlɛ ni fɛn ninnu ne yɛrɛ ɲɛ t'o ko la quoi parce que munna hadamaden i kɛra cogo o cogo i bɛ ko bɛɛ kɛ i jo de kan a tant que man jo kan ne kɔni b'a dɔn très bien ne tɛ baga mɔgɔ ma ne tɛ se mɔgɔ ma est ce que i bɛ k'a faamu mais n'i y'a kɛ la i bɛ to ka fɛn fɛn n'i y'a kɛ ne na aw bɛ fɛnw fɛn fɛn bon moi je sais pas kɛlɛ ninnu bon ne t'olu yɔrɔ ninnu dɔn ne t'o dɔn yɛrɛ la ne t'a dɔn ko n bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ donc e tɛ kɛlɛkɛla ye je sais pas non je sais pas sûr dɛ i b'a fɔ n ye i ye kɛlɛkɛla ye wa i tɛ kɛlɛkɛla ye bon ne tɛ kɛlɛkɛla ye d'accord faamuyali sɔrɔla o kuma la ye voilà sisan Big Baby an bɛna ni fɛn an bɛna kuma fɛn dɔnkili i ye dɔnkili dɔ bɔ récemment ala ma mɛn dɔnkili kelen don ka buzz créer voilà sur toutes les plateformes dɔnkiliw bɛ yen hali application TikTok an b'a ye mɔgɔw bɛ vidéo ninnu kɛ n'a ye sisan nɔ fɛn yɛrɛ dɔw ko fɛn ye histoire réelle de k'a kɛra yɛrɛ de komi e de y'a dabaga ye e min sigilen bɛ yan ɲɛfɔli kan an bɛ min faamuya la bon fɛn Fifi fɛn réalité tɛ directement i b'a dɔn nin kana sugu n'i sigi k'a ta k'a lajɛ dɔrɔn i b'a dɔn k'a ka ca quoi a tɛ ban yɛrɛ de mais a foyi ma deli ka k'i yɛrɛ ɲɛna a ma deli ka kɛ ne na a ma deli ka kɛ ne de la quoi i ɲɛna a ma deli ka kɛ na mais i bɛ action ye i b'a ne ma fɔ n k'a kɛra i yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ a kɛra i dɔnbaga dɔ la walima sigida la a kɛra dɔ la i yɛrɛ ɲɛna donc tu as été témoin en fait tiɲɛ don a kɛra dɔ la a kɛra n dɔnbaga dɔ la quoi mais o histoire fɛnɛ ni histoire tɛ kelen ye mais o histoire ale ta kɔnɔna na ne fɛnɛ ye n ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ k'a dilan n yɛrɛ ye quoi i m'a faamu n ye n sigi dɔrɔn k'a créer n yɛrɛ ma de n y'a ye dɔrɔn très bien nin ko ninnu ka ca bon n ye histoire daminɛ lajɛ n y'a dilan a daminɛ premier couplet n nana b'o la j'ai vu que tu sais ne ye nin kɛ 3 couplets a bɛ fanga sɔrɔ parce que histoire bɛɛ bɛ se ka expliquer quoi est ce que i bɛ ka faamu parce que a dan ye 2 couplets de donc n y'a dilan ka inspirer a delila ka mun sɔrɔ k'o ta lajɛ bon o ta ani ne ta kelen tɛ quoi mais n yɛrɛ de ye nin dilan parce que n b'a dɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na nin wagatinin na nin yɛrɛ de bɛ ka kɛ mɔgɔw la trop bon hali sisan a bɛ ka kɛ wa ne b'a dɔn a bɛ kɛ kuma bɛɛ fɛnɛ quoi o de ye inspirer k'a kɛ tu vois mais sisan n bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ma tɔgɔ foyi de sɔrɔ Sali bɛ yen Aïssata bɛ yen i m'a ye Mami bɛ yen Kadija bɛ yen e fɛnɛ sinna ka t'o da Fifi yɛrɛ la munna e ye Fifi tɔgɔ choisi kuma b'i bolo jumɛn ka nin tɔgɔba in to yen e bɛ taa Fifi kelen tɔgɔ choisi sisan mun na bon o diyagoya parce que ne fɛn jateminɛ yɛrɛ fɛn n dɔrɔn de b'a ni Fifi cɛ donc Fifi kelen de b'a fɛn i m'a faamu n dɔrɔn de b'a ni Fifi cɛ quoi donc fɛn ni n bɛ yen a bɛɛ tɛ kɛ Fifi ya voilà donc sa imagination y'a yira k'a fɔ Fifi tɔgɔ de bɛ ɲɛ nin dɔnkili kɔnɔna na donc n bɛ se ka fɛn wa d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la ok sisan nɔ komi an kumara fɛn kan sisan nɔ micro b'i bolo i bɛna fɛn partie dɔ da an ye fo ne yɛrɛ ka sina ka i m'a ye réseau perdu en sanfɛ plateau sanfɛ awɔ i kɛ micro b'i bolo Fifi e ko mele i filɛ ka sirani kɛ n bolo i ko kun kelen depuis an ye ko in daminɛ ne kun y'a fɔ i ka di ne ye mais i miiri dɔɔni Fifi sigira bɛɛ sigilen don ka ne kelen de lajɛ i b'a fɔ ko n ye jamana wari don ka sɔrɔ ne nɔ tɛ tiɲɛ don Fifi ne kɔni ye fɛn mais e ko 3 mois o wagati la ne kɔni nɔ tɛ ne hakili b'a la i nana don min na o kɛra ka ne to da la i ko an ka taa an ka bila ko la ne ka gɛsa la
o wagati ni sisan cɛ ça fait 2 mois Fifi yele Mademoiselle Sabali Jarabi gadi kana galon da ne na deni ale ko ne ka fɛn fɛn ne fɛnɛ ye fɛn an ye fɛnw fɛn ɲɔgɔn na o kɛra denkuranin sigida denkuranin ne kelen ta tɛ mais n t'a dɔn ni plateforme mɔgɔ voilà sisan nɔ komi i yɛrɛ ko dɔnkili kɔnɔ k'e kelen ta tɛ ye sisan nɔ jɔn ni jɔn ne nɔ bɛ ko in na sisan bon tiɲɛ ka di ala ye ne ta tɛ parce que munna sɔni Fifi ka na ne nɔfɛ ne 5e de mun sera Fifi ma mais su kelen kɔnɔna na Fifi nana ne de nɔfɛ mais i ye fɛn dɔ mɛn dɔnkili in kɔnɔ pati o yɛrɛ ye ne fɛn mɛn ma se k'a faamuya pati i sera k'o fana ɲɛfɔ an ye an ka faamuyali sɔrɔ o ko la aw bɛ faamuyali sɔrɔ o ko la ala tɛ bɛn pati ko tɛ ok d'accord ko Fifi ye fɛn pati quoi bon pati tɛ dɔwɛrɛ pati ma mai pati de o y'o de ok d'accord voilà sisan nɔ Fifi kɔfɛ morceau joli yɛrɛ b'i yɛrɛ bolo bon Fifi kɔfɛ morceau baden de bɛ yen n bɛna mun bila wa ou bien minnu bɔra ka tɛmɛ de minnu bɔra yɛrɛ ka n bɛna minnu bila i bɛ se k'u dɔn turu n t'a da dɔn yɛrɛ n t'a da dɔn donc cela veut dire que album b'i bolo turu donc bon n ma album bɔ mais n ka dɔnkiliw faralen ɲɔgɔn kan a bɛ double album yɛrɛ bɔ i m'a ye ok mixtape fana i m'o dilan n ma mixtape dilan fɔlɔ mais n bɛ préparation na n bɛ ka mixtape préparer d'accord n bɛ ka mixtape préparer plein ko camanba de bɛ sira la ka na i m'a ye d'accord voilà komi i yɛrɛ ko caman bɛ sira la ka na donc o bɛ projet de kofɔ donc nin wagati la projet minnu b'i bolo i bɛ se k'i da don o la ka dɔ fɔ an ye olu ko kan bon actuellement projet min b'an bolo o ye mixtape de ye an bɛ ka mixtape préparer après tout ça on ne sait jamais album ko bɛ se ka bɔ ko la i m'a ye EP ko bɛ se ka tila ka bɔ ko la clip ko bɛ se ka tila ka bɔ a la mais en tout cas an bɛ fɛ k'a bɛɛ préparer k'a fara ɲɔgɔn kan bon pour le moment an bɛ mixtape de la fɔlɔ an bɛ k'o de labɛn d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà sisan patron diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la a n'a fɛn bɛɛ juma yɛrɛ ka di i ni diɲɛ fɛn bɛɛ tiɲɛna ni question ni jaabi tɛ n bolo ni yɔrɔ in na de quoi e yɛrɛ t'a dɔn min ka di e ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ mun ka di ne ye ni fɛn bɛɛ ye ni fɛn bɛɛ ye tɛ ɲama an ka pan yɔrɔnin quoi s'il te plaît an ka pan yɔrɔnin komi problème foyi t'a la donc an bɛ yen bila ba jara ko ten tɔ an bɛ continuer toujours jumɛn fɛnɛ man di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ce que tu détestes le plus dans le monde tiɲɛ ka di ala ye nkalontigɛla ko ka gon ye dɛ e ma deli ka nkalon tigɛ nkalontigɛla ko ka gon ne ye de mais e yɛrɛ ma deli ka nkalon tigɛ ayi mais e ma fɔ k'a ma mun ka gon ne ye de on ne répond pas une question par une question ne ye min pose i kunna i b'o de jaabi ou bien nkalontigɛla ko ka gon ne ye turu même d'accord an ye faamuyali sɔrɔ o ko la sisan nɔ komi i yɛrɛ b'a dɔn aw ka milieu kɔnɔna la kow bɛ yen nɔ aw ka clash kojugu in clash in yɛrɛ tɔ nenni ni fɛnw bɛɛ b'a kɔnɔna la donc sisan conseil min b'e bolo k'a ɲɛsin i ɲɔgɔnna rappeur denmisɛnninw ma cogo min na u bɛ se ka prise de conscience sɔrɔ cogo min bon clash ko ta fanfɛla la kɔni Charon Chichin Boxon parce que ne bolo an tɛmɛna olu degré kan quoi olu tɛmɛna a mɛnna olu y'a ye depuis rap ma évolué wagati min na quoi ici Mali la yan nɔ i m'a faamu wa o kɛra depuis olu kuma bon pour le moment an ye clash yɛrɛ dépassé quoi an b'an ka don clash kɔnɔ tuguni n t'a dɔn ne bɛ k'an faamu quoi amma ni den nafa yɛrɛ de tɛ clash la clash tɛ foyi ye bɛnbaliya kɔ a tɛna se ka foyi ɲɛ a tɛ nafa foyi se Mali rap ma a tɛna labɔ a t'a lakodɔn a bɛ dan yan ne ma a tant que n'an jɛra ka kɛ kelen ye kɔrɔw dɔgɔw anw kɔrɔw ka fara anw dɔgɔw kan n'anw bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali rap dɛmɛ ni Ala sɔnna ma a tɛ to tan
malirabu bɛ taga yɔrɔ la an si ma deli ka segin ni min ye ne dalen don la mais clash ni fɛn ninnu a tant que n'an tɛ bɛn diɲɛnatigɛ kɔnɔna na imagine fanga bɛ nin na fanga bɛ nin na fanga bɛ ne na fanga bɛ dɔ la i m'a faamu wa anw fila o tɛ force dɔ ya n'anw fila farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛ kɛ force dɔ ye mais n'a sɔrɔ an bɔlen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dun bɛɛ tɛ to n'i ka part ya bon o part fila olu tɛ bɛn bon a tant que n'an bɛ ɲɔgɔn kɔ k'an tɛ ɲɔgɔn clashé an tɛ manamana ko la an tɛ foyi la diɲɛnatigɛ kɔnɔna na malirapu a bɛ taga yɔrɔ la an ma segin ni min ye. D'accord, faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔna la genre rappeur jumɛn bɛ ka son yɛrɛ bɛ e ci mun yɛrɛ b'i inspiré kojugu an bɛ se k'o tigi tɔgɔ dɔn. Wallahi Darkeb ouais ale de bɛ inspiré kojugu trop mais munna ale b'i inspiré munna kanu b'i la. non baarakɛla don trop e y'o fɔ kun jumɛn na i bɛ se ka walawalali kɛ an ye. non bon a ka dɔnkili conseil b'a kɔnɔ i m'a ye en plus de cela n terikɛ don quoi n terikɛ don n ka mɔgɔw don o bɛɛ kɔfɛ tu sais j'ai vu que a ka dɔnkili kɔnɔ a bɛ kuma trop a bɛ baara ɲɛnama de kɛ dɔnkili kɔnɔ a bɛ kuma conseil a bɛ kuma dugu kan quoi a bɛ kuma mɔgɔw kan mentalement ni dɔw yɛrɛ y'u sigi k'a lajɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ histoire la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma fɛn f'i ye quoi. D'accord faamuyali sɔrɔla o la voilà komi Big Bébé émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma donc an t'a bila fiyewu f'an ka ani sankɔrɔta ni i ka morceaunin dɔ fɛnɛ i bɛ sina k'o ni kun cɛ an ye ten tɔ micro b'i bolo. Ok faut pas te mais ne bɛ fɛ ka freestyle dɔ de kɛ ale yɛrɛ tɛ se ka sigi an bɛ k'i kɔnɔ. Ok pas de souci somana ko mana fata kala afu ye jamane do ke ko bebe na rapula ko bodo maga ko bodo fo be go se enya wara kala be malela be na ndo to foro to baro do to mata kule ga jamana wuli ke kala be wade be ko ba washe okay abe na ba eto mai ngata be se dugu do posto wata be disa kes ka fale ki yere ka dugu ba bosso wani fe na be na sa ko be mfu ye be moni dike bosso o da to munu mete no pase ke me fa du bela me sama ko be do de la ima ye fo bo moshi afile ma folo fo chien flo nga fono be kile ki washi i bar ko bono modo be kile en fe no mbera pe en fe de miss malika ko abe bongo me de balance ko be na bere meneta u bolo to la fu pa foro ko be ga netui era ko bala ko bono korma bodi bila no ko ba ko fa kala banero ko flotte banti hisoko ne be an ko do ato tura u kaso ne famu kuma kulajo fama ken wor be la jo ngajel ken ko waju ko mali be do be do ato tura shu ka fo kala jo ko bi ka flo do tene de me funa gara senegal pawdo wode pe ne globe shu ne bla mata gara dongle dai ko sama ka de kama u dafal na ka fo ko lu baake idungi datgu igani yawara ne be na masa yake now san Big era kuma min fɔ ne yɛrɛ ma foyi de faamuya la san a ɲɛfɔ n ye e bɔra ka jumɛn de fɔ san an ka taga somena kumuna a fɔ an tɛ tila a fu ye jɔn ne jɔ kɛ ko bibi na rapu la ko bɛ do dama ka ku bɛna fu bɛ gosi est-ce que bɛ k'a faamu mais i bɛ se ka a kuma in bɛɛ globaliser dakuru ɲɛ kelen na n k'a faamuya ka bɛɛ globaliser dakuru ɲɛ kelen la cogo i bɔra ka fɛn fɛn fɔ san ça veut dire quoi en fait ka explication brève dɔ di yan cogo min na n b'a faamu. Ça veut dire directement a bɛ fɔ nin ma ko dirty quoi i ma ni dirty de donc ni fana genre kura de ye quoi est-ce que bɛ k'a faamu c'est juste tagacogo kuma baden de bɛ dɔnkili kɔnɔ direct dɔrɔn t'a la quoi i ma son bɛ na a kumuna a fu ye jɔn bɛ se ka ne jɔ kɛ est-ce que bɛ k'a faamu bɛɛ k'i ɲɛ tugu bɛɛ ka nin ɲɛ wɛrɛ quoi anw bɛna masaya kɛ yan. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la. Bien donc Big Bébé komi émission mɛna ban n bɔra k'a fɔ n yɛrɛ y'a fɔ n bɛ segin a kan tuguni sisan nɔ kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i ka faniw i layɛlibagaw an layɛlibagaw plutôt Mali kunnafoni kanubagaw o n'i yɛrɛ ka famille ma kumakan laban. donc an ka foli bɛ an ka fani bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sigilen don nin wagatinin na k'a lamɛn an bɛ foli k'u ye dan tɛ foli mun na a ma famille papa ani mama tonton tantiw dɔgɔninw ani n terikɛ balɔn n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen i m'a faamu parce que kanu mɔgɔ o mɔgɔ y'i kanu diɲɛnatigɛ kɔnɔna na i t'o tigi sara sɔrɔ an se fɛn fɛn ni kanu ko in na an fɛnɛ b'o kɛ ne ka d'aw ye anw bɛɛ ka d'aw ye aw fɛnɛ ka di ne ye hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye.
ayiwa an layɛlibagaw ni ne tun bɛ an bolo bi ka yira o la ne hakili la aw ni ne an bɛɛ lajɛlen an ka tata sɔrɔ a la o la an b'a fɔ aw kan bɛn et restez connectés sur Mali Kunnafoni.net.